Malien cɛ ana muso denmisɛn ani maakɔrɔ foli ni tɔn ni Mali walima dɔn bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a fɛ sɔgɔlen bana ni wagati la an b'a bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ye tɛnɛ ye n'o ye février kalo tile 26 ye san 2024 bi an wulila ka se Boumabel ma ko kura ka kɛɲɛ ni actualité minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan a bɛ se ka faamuya sɔrɔ la cogo min k'a to a sigiyɔrɔ la yan'an ka don ɲininkali kɔnɔna na an b'a ɲini an kanubagaw fɛ a ka vidéo ninnu partager k'u liker pour que vidéo bɛ se ka stabiliser cogo min na ko i n'u la. N ka foli b'aw ye page ka ca an tɛna se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an nana an ka laadala kunnafolitigi la ni waati gɛlɛnw kɛra an bɛ bɔ an b'an da don jamana koba gɛlɛnw na an n'an ka page sanumanw page minnu n'u date don manamana ko la n'u da bɛ jamana ka jɔli kuma dɔrɔn de la o page sanumanw de bɛ yan ni n'u bɛnna i k'u partage i k'u aimer i k'u sankɔrɔta barisabula an bɛ kuma min fɔ a man di bɛɛ ye yan'o cɛ Jalo boutique ni an b'a fɔ ko Jalo beauté New York ale de ne ka sponsor fɔlɔfɔlɔ ye Kiyatu Jalo fo ka diɲɛ wuli n tɛ ɲinɛ a kɔ n b'a fo dante foli min na Amérique jamana kan mɔgɔ kana ɲinɛ i ka maa fɔlɔ kɔ diɲɛlatigɛ la i bɛ ko k'u la maa min y'i dɛmɛ kana ɲinɛ a kɔ mɔgɔ caman b'o de faamuya n'o bɔra yen fɛn min ye sofagala Mari Yara n bɛ foli la siw ma Mari Yara ye sofagalan min an ɲɛ b'a la nin y'a fiyɛta ye fiyɛko 2 tile kɔnɔ chaque 12 heures n'i y'a fiyɛ ko kelen i bɛ da tun a bɛ sosow lajigin ayi o de y'a to Mari Yara yɛrɛ nana ka sosoko ban pepu ni fiyɛko 2 dɔrɔn i bɛ fiyɛko 1 kɛ k'a daminɛ heure 12 fiyɛko 2nan fana heure 12 donc tile 1 fiyɛko 2 i tilala donc sofagala Mari Yara ni nin kɔni o soso tɛ yen soso mana bonya cogo o fana kɛra saga ye n tɛ ne soso kɔnɔ a b'a faga an bɛ foli lase Mari Yara n'a ka maaw ma k'an ka sponsor officiel bɛɛ fo ka foli lase an kanubaw ma fɛn min ye Batuli n'a ka maaw ye k'u fo nin kɛnɛ kan te sanga k'u fo te unda maaw k'u fo nin kɛnɛ kan dante foli min na k'aw yɛrɛ fo k'a fɔ a ye ko aw bisimila voilà. Ok ayiwa an bɛ don ɲininkali kɔnɔna na Ablaye an bɛ taa CEDEAO an b'a daminɛ CEDEAO la Bobo i bɔra ka CEDEAO mɔgɔw ka lasigi min kun bolodalen don lasigi kɛra i bɔra ka conclusion di n'o ye jaabiw ye jaabi ninnu kɔnɔna na i ye jumɛn faamu a la i bɛ se ka jumɛn da maliyɛnw tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. D'accord an ye CEDEAO ka kibaruya mɛn comme an yɛrɛ tɛ CEDEAO la k'a fɔ maliyɛn an bɛ k'an da don kuma in na an tɛ k'an da don a la parce que ko CEDEAO don dɛ mɔgɔ pariya laban min bɛ ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ élément commun mun na yanni aw ka fara pewu an bɛ k'o yɔrɔ de jaabi sabu an tɛ ka jaabili kɛ ko CEDEAO ka kuma jaabi an bɛ ka jaabili kɛ de ko fɛn laban minnu b'an ni CEDEAO cɛ yanni an ka fara ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn haramu définitive ba yɛrɛ kodɔnnaba caman u bɛ ka kuma dɔw fɔ sommet kan vraiment kan k'u cadrer k'u lasegin sommet na sommet tɛ dɔwɛrɛ ye koyi sommet 2 de jaabi olu ka recommandation commission o baara de ta k'a da président ɲɛkɔrɔ mɔgɔw bɛ k'a miiri fɔ ko sommet in sigira non laɲini dɔ de kun kɛra Niger ka dossier kan o laɲini jaabiw de réformer la commission fɛn fɛn CEDEAO ka commission fɛ u tora o jaabi de présenter président ɲɛkɔrɔ mais min ye maloyala ko ye n'a a bɛ mɔgɔ yɛrɛ maloya o ye Macky Sall ye weleli min kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni da bɛ to Sénégal o kuma la k'ale tɛ na ko ni da bɛ to Sénégal ka kuma la ni Sénégal problème de bɛna discuter k'ale tɛ na n'u b'a dɔn k'u ka fisa ni ɲɔgɔn ye u yɛrɛ b'a dɔn qu'ils sont tous mal élus parce que Macky Sall ko minnu t'ale ka problème discuter ale yɛrɛ fana ka fisa n'olu ye u y'a accepté mais troisième mandat bɛ se ka fɔ cogo di ko maa min ko k'a bɛ dɔn a ka élection reportée ne bɛ kuma kelen min fɔ en tant que CEDEAO président ils sont mal élus comme ça CEDEAO tɛ se ka jamanadenw kɔn kuma fɔ u de b'a fɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ Macky Sall y'a yira k'a fɔ ni da bɛ don ale ka problème na parce que ale ma sariya sɔsɔ ale ye min kɛ ale ka fisa ni tɔw ye dɔw bɛ san joli ka ɲɛmɔgɔya la dɔw bɛ fɛn na ne ma dɔwɛrɛ kɛ fo ka dɔ fara élection kundama kan tugun et puis n ka décision fana ça a été révoqué par le conseil constitutionnel donc Macky Sall y'a yira k'a fɔ ale ka fisa ni tɔw ye bon ko Macky Sall ta ko k'u sɔn o ma parce que Macky Sall ko ten ko ne b'aw ɲɛ ne ka fisa n'aw ye aw tɛ se k'aw da don ne kungo la parce que moi je suis plus propre que vous donc Macky Sall ka ko bɔ ordre du jour la sinon tun bɛ fɛ k'o ta divers la u ye session présentée mais yɛlɛko dan de don sabu a yɛlɛkoma yɔrɔ ye min ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye u ye sanction bɛɛ wuli aw ye sanction wuli de façon unilatérale e bɛ sanction wuli cogo di mɔgɔ min tɛ ka tɔn kɔnɔ
e sanction sigi wati mina o y'a sɔrɔ Niger bɛ CEDEAO la e sanction wuli wati mina i kelen sanction wuli e kelen sanction wuli c'est pour cela l'AES va répliquer k'a fɔ i ye fɛn min kɛ i kelen ka ko de don mun gɛlɛya b'u kan la commission a présenté la situation présentée là bien commission a yira k'a fɔ ko o tuma na ni AES in créera k'a bɛ jouer CEDEAO kan dutu t'a la diplomatie ko k'an labɛn dans le cadre de la lutte contre le terrorisme kelen ko o wari dira jɔn fɛ ko Amérique de y'o wari di ko 7,5 millions de dollars k'an y'o fana minɛ tun ko ka taa minɛnw san ko k'an labɛn donc tu as vu France bɛ terroristes armés États-Unis bɛ anw bolola sɔn voilà deux pays terroristes CEDEAO yɛrɛ b'a dɔn nin na CEDEAO ka dɔrɔmɛ kelen t'a la dɛ CEDEAO yɛrɛ min anw yɛrɛ bɛ CEDEAO de la CEDEAO bɛ e ni Ala tɛ CEDEAO bɛ Ala dɔn k'a bɛ miiri sunkalo ma e b'a sigi don min ta kana ma ko bɛ sunkalo la e bɛ sanction wuli à 10 jours à 20 jours de carême o tigilamɔgɔ bɛ nafa jumɛn sɔrɔ sanction ka taa activité économique jumɛn kɛ ka taa nafa sɔrɔ la ko ka taa sunkalo musaka san i b'a sigi a kan waati min na sunkalo baara kɛ donc e bɛ sanction wuli à 2 mois à 2 semaines du carême du mois de carême u taa mun de kɛ k'ale ye sanction wuli ko sunkalo kama dɔwɛrɛ tɛ gɛlɛya de b'u la parce que u bɛ taa décision kɔnɔna la Patrice Talon kuma dɔ fɔ c'est très normal a y'a yira Alassane na Alassane c'est vrai ko in ta bolo min kan a tɛ se ka taa ten quoi Alassane i bɛ ka AES dugu ka ko ta bolo min kan ni min farati i bɛ ko ta tɔ juguya de Patrice Talon a été très clair a ko an ka dugu bɛ yɔrɔ min na sisan vraiment nos économies souffrent an ka économie bɛ ka gɛlɛya de bɛ wa coup d'état ju tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ni gɛlɛya tɛ ni dugu saba fɛn fɛn bɛ yen k'a ye coup d'état kɛ Patrice Talon n'a pas eu froid aux yeux ka tiɲɛ fɔ Alassane a ko ni dugu saba fɛn fɛn filɛ nin ye n'u ye coup d'état kɛ a bɛɛ ju bɔra gɛrɛntɛ ni gɛlɛya la ni min tɛ insécurité o ye baloko dɛsɛ ni min tɛ baloko dɛsɛ o ye économie gɛlɛya ye donc chaque fois an yɛrɛ ka coup d'état ju tɛ dɔwɛrɛ foyi ye an k'o lajɛ an kana coup d'état lajɛ an ka coup d'état ju lajɛ parce que n'u bɔra ninnu na turu bɛna bɛnɛ la n'olu nana o la tɔ bɛ juguya ka taa fɛ bon Alassane dun e b'a dɔn k'a fɔ armée t'e bolo e ka défense soutenir nos français de ma ta t'es bien protégé e b'anw tɔw su k'an bila fɛn na vraiment an tɛ se k'u sanctionner an tɛ se fɛn min ye espace aérien mun bɛ yen ni o kumana réclusion tun bɛ exclusion tun bɛ zone aérienne minnu kan a y'o wuli a ni fɛn bɛ jɔn kan aw de ka avion bɛ tɛmɛ ni o kumana Niger ni Mali ye sanction bɛ se jɔn kan aw ka billet da ye gɛlɛyara aw tɛ se ka taa yɔrɔ si bilen aw bolo kelen tora ni avion ka taa Algérie a bɛ munu a bɛ contourner ni avion ka taa Maroc a bɛ munumunu aw de ka ligne falenna et sanction bɛ ka jouer jɔn kan ana c'est vous a y'a wuli aw yɛrɛ de o de y'a to c'est une décision unilatérale AES ɲɛkɔrɔ parce que l'AES va répliquer je pense que au communiqué yɛrɛ kan to direct la n taara n'a sɔrɔ o communiqué ma bɔ ka ban nous on ne prend même pas acte parce que du point de vue juridique nous bɛ fɛ ka piège min kan anw na an y'a dɔn u bɛ fɛ de chaque fois an k'an da don CEDEAO kuma la donc o y'an ka lettre k'a fɔ k'an bɔra CEDEAO la o kuma kelen f'u ye ça fait u ka décision in ça n'engage que eux an t'a reconnu an mago t'a la n'u ye frontière dayɛlɛ o y'a dayɛlɛ o kelen de wa n'u ka mobili nana an b'u barika dun u ka avion tɛ yɛlɛ sanfɛ a tɛ yɛlɛ dɛ u ye espace dayɛlɛ u y'u ta de dayɛlɛ u m'anw ta dayɛlɛ dɛ l'AES va répliquer fo ka diɲɛ wuli ni ninnu ti cɛ an ni ninnu ti cɛ foyi ma diɲɛlatigɛ la dugu ni dugu m'o fɔ dɛ mais ni président damadɔ ka ninnu to yen CEDEAO tɛ taa yɔrɔ si en tant que Alassane ni Macky Sall de bɛ ko ɲuman ni Embalo Sissoko des champs ça fait quoi CEDEAO kan ka refonder de parce que n'i ye jateminɛ kɛ Togo président kuma dɔ fɔ CEDEAO ko la u m'o sɛbɛn conclusion kɔnɔ u m'o sɛbɛn ka recommandation kɔnɔ mais alors que c'est très pertinent a ko CEDEAO yɛrɛ les chefs d'État la u k'u sigi ka CEDEAO yɛrɛ k'o sera ba ye u ka forme yɛlɛma quoi u k'a to assemblée les assemblées parlementaires la assemblée nationale les parlements plutôt olu yɛrɛ ka to ka délégué bila ka na k'u sigi parce que olu bɛ jamanadenw représenter et président dɔ bɛ na il est mal aimé il est contesté dans son pays o bɛ n'i sigi ka kuma fɔ k'a daj'a yɛrɛ la donc CEDEAO jamanadenw yɛrɛ n'i Togo président ka kuma jateminɛ u k'a to assemblée yɛrɛ président ka to ka ɲɔgɔn ye ou bien olu ka fara président fana kan kuma dɔ ni président kumara assemblée président ka se k'a dalaminɛ jama cɛ la et c'est très pertinent u ka nin réforme in n'a sera ni u ye Togo président lamɛn i b'a kalama ko nafaba de b'a la parce que CEDEAO bɛ sigi kulonkɛ ni voyage fu de la Afrique kɔnɔ u bɛ sommet min kɛ mɔgɔ t'a kɛ
a bɛɛ France ka intérêt dépendre CEDEAO bɛ sommet min kɛ maa si degré ta kɛ ne sommet de mɔgɔ jumɛn bɛ na aw t'aw sigi sommet la vous n'êtes même pas représentatif vous n'êtes même pas légitime aw sigilen bɛ a ka mɔgɔw bɛ kaso la a ka dugu b'a la ka ci a ka machine ka quartier ci a b'a ka jamanaw ci a ka marifa cɛ ka jamanadenw na aw bɛ taa sigi ka taa kuma jamanadenw kan aw dun b'u faga aw bɛ ka jamanadenw faga président tout la mun bɛ se ka yɛrɛ kuma fɔ a tɛ yen o tɛ CEDEAO kɔnɔ mun bɛ se k'i sigi k'a ka peuple ka hɛrɛ lajɛ u ye impact min fɔ don wɛrɛ bɛ émission sigi a kan ça fait des impacts socio-économiques commerciaux u y'a bɛɛ ta ka na ni AES bɔra CEDEAO la kɔlɔlɔ minnu b'a la ka na u y'a bɛɛ cité ka na a bɛɛ dafalen bɛ yan ça fait à peu près 38 points a bɛɛ bɛ yan n ye point 2 dɔrɔn de ta donc k'o kɛ mɔlala ko ye ko États-Unis 100 millions de dollars da anw ma donc États-Unis m'o d'anw ma mais CEDEAO ma wari da anw ma o waati kelen sɔrɔ CEDEAO bɛ ka sanction sigi kan anw fɛ waati kelen sɔrɔ CEDEAO bɛ ka terroristes dɛmɛ anw kan donc e bɛ se ka Amérique ka dɛmɛ de fɔ anw yanni ka Amérique ka dɛmɛ fɔ i tɛ se ko CEDEAO yɛrɛ ye mun dɛmɛ kɛ ni a baden jamana ninnu ye CEDEAO ye mun de kɛ ka anw dɛmɛ san 2 terrorisme ko forta n'entente fo bi CEDEAO mun ye ka Boko Haram dɛmɛ Boko Haram tɛ gɛlɛya kɔnɔ fɛn ka Nigeria dɛmɛ contre le Boko Haram Nigeria tɛ gɛlɛya kɔnɔ CEDEAO dugu jumɛn bɛ yen bi mun tɛ situation sécuritaire kɔnɔ insécurité kɔnɔna la CEDEAO ye mun de kɔnɔ CEDEAO nafa kɛra mun de ye aw dun bɛɛ b'a dɔn c'est la France qui est derrière donc u b'u tila fila ye c'est l'Amérique maintenant qui veut prendre le relais parce que France mangoya la Amérique bɛ enveloppe di France bɛ terroristes financer voilà c'est le jeu seulement donc à final sommet in kɛra c'est nul à conclusion c'est nul et non avenu ça nous engage pas ça n'engage pas l'AES l'AES va répliquer d'un moment à l'autre Inch'Allah n'Allah sɔnna ma ayiwa Bobo faamuya sɔrɔla o la ne ɲininkali wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo ok Bobo an bɛ fɔ o b'a to an bɛna ba maliba kɔnɔ an bɛna an ka ko la livre ta mɔlu kɔnɔ n y'a ye bi sɔgɔmada na an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Kobala Mayiga ye bi ani mɔgɔ minnu sigilen don ko u ka maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ko k'o ɲɛnabɔ n'i yɛrɛ b'o mɔgɔ la an ye bi sɔgɔmada na thème de référence o kɛra CCB la donc ni mun de sɔrɔ k'a fɔ bi u ka thème de référence ninnu fɔra kɔnɔna na i bɛ analyse kɛ cogo di a ko la. c'est que a Bamakɔ i ka nin kuma diyara n ye n b'a jaabi malgré moi-même wayi a jaabili man di n ye mais n b'a jaabi n bɛ fitinin dɔrɔn fɔ a la o ye mun ye bi dialogue intermalien min sigira bi ta kun tɛ dialogue yɛrɛ ye quoi bi ta kun ye les thèmes de référence olu validation maintenant n'o validation kɛra sisan commission b'o valider k'o lasegin président ma a délégué fɛn fɛn nana an hakilina kɛra nin de ye an bɛ sigi nin kan an bɛ min da nin kan mais ne bɛ fɛ ka min fɔ transition in dɔrɔn réunion ba in ni dialogue ba tɛ kɛlɛ tɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ça fait a ye yɔrɔ kelen fɔ kɛlɛ bɛ jɔn ni jɔn cɛ a ye yɔrɔ kelen fɔ kɛlɛ bɛ jɔn ni jɔn cɛ a yɔrɔ tɛ yen i tɛ se ka yɔrɔ kelen ta k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ nin de cɛ dialogue bɛ sigi mun kan o c'est que an bɔra accord la accord kun t'an dɔ accord kun ma ni dugu wɛrɛ de cɛ et personne ne connaissait la nature même de l'accord accord international de don wa accord régional de don wa accord national de don wa parce que i t'a dɔn min yɛrɛ don terroristes sigilen bɛ dugu wɛrɛ de la Algérie da bɛ kuma la bɛɛ da bɛ kuma la accord yɛrɛ ye min ye a ma d'u ma tɛmɛ assemblée fɛnɛ fɛ donc n'a ye accord bɔ yen président ka tɛmɛ ni baara ye dɔrɔn baara min bɛ maliyɛnw arranger dialogue o tɛ maliyɛnw ka solution ye bi fɛn kelen min ye maliyɛnw ka solution ye bi o ye mun ye maliyɛn tɔɲɔnen dɔrɔn de don sariya damadɔ sira fɛ maliyɛn mago b'a ka hakɛ de la a ye maliyɛn ka hakɛ a sɛbɛn réforme kan ka sigi bi n'an bɛ taa fɛn na de an kan ka sigi bi parce que an ye problème bɛɛ discuter sauf maintenant le problème de la justice problème bɛɛ discutera Mali kɔnɔ ça veut dire ka fɛn bɛɛ discuter de fond en comble fɛn bɛɛ discutera maliyɛn bɛɛ chaque fois n'an ko k'an bɛ sigi dialogue national kuma kɔnɔ mɔgɔw b'u pan justice kunna parce que bɛɛ bɛ siran k'a discuter hali ne min bɛ kuma ne fɛ ne bɛ ka siran k'a discuter mais a tant que justice m'a to an ka problème discuter an k'a discuter an ka hakilina di ni kiiri bɛ tigɛ jamanadenw di n'a y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ko nɔgɔ t'o la u ka jamanadenw to yen u k'u fana ka hakilina di juge ka comportement kan u k'a to comportement min b'an ka justice la an ka se k'a fɔ n'an ma se k'a fɔ a tout moment adamadenw bɛ ka siran u ka hakɛ b'u kɔnɔ walayi ne tɛ transition fanga ne t'a janfa fo ka diɲɛ wuli mais bi maliyɛnw mago bɛ min na bi o de ye aujourd'hui u ka da u ka justice la u ka justice ɲuman sɔrɔ
je peux aller en prison à tout moment. Et je suis d'accord. Mais tôt ou tard, Malenga problème est mouillé. Ni un autre président Kena. Président fait BK pour l'homme sur Dorothée. Il t'a sur contestation de billes. Il t'a sur frisero de billes. Ni même fanga du rouleau nanana, n'a forum nanana, n'a sanborum nanana, n'a hakem nanana, Sénégal ou la grève. Mais Sénégal est grève dans un pays démocratique. Seule la justice. C'est l'un des premiers piliers de la démocratie. Il veut dire d'où font ta génétique la justice de Sera Bekiri. Macky Barakere, c'est le Conseil constitutionnel qui a révoqué, qui a annulé le décret pris par Macky Sall au pouvoir de Djombo de justice. Ni justice m'a courageux sur. Quand tu m'as dit on fait un effort, on est dans une contestation. Allez, Sénégal, on va marcher. Ni justice à Kabarga, Sénégal, c'est beau. Afo muna gouvernement la du taka conciliation pour nous ka papier taka ko men kawi amake la justice doit condamner l'état à respecter son engagement ni déterminer que ibaka wati wode kera Sénégal mun mura article 33 ou article 39 di mais ayé mu ngo benane kunu a sénégal radio ka teme assemblée fait ka loi voter mais à appliquer ou bora ko hage de ngini o de ngani mbey Malien, c'est le Sénégal, ça me semble qu'à tout, on a justice problème discuter. Nous m'entendons à discuter. À bien qu'on a chaque fois mais tout temps, à qui n'a pas souffrant à notre seconde. Et transition de cela, justice de l'eau. Wari tunum banao, justice de l'eau. Courant nanao, justice de l'eau. Kalan sabatirao, justice de l'eau. Président engagement moyao, justice de l'eau. Ministre de Cléon, justice de l'eau. Justice qui a réformé drôle, a bien qu'on a encore des dialogues européens. Dialogue fou était un cas de bi. Moi là on est en justice drôle, moi là on me fait un fait bi. Ou you ka hacker. Nous m'avons fait cher parce que cher dans le premier pour le venir on a pas ça OK fait et pour le pas aussi qu'elle a dit na bay au bay galondi. A été ministre man rapport à centrique. Aka kala aka lâché. C'est que toi, vous avez un étudiant qui a un ministre est baro bargana na conflit de ressources, conflit tola yakubaya. De par là que j'ai flan d'on a été signé comme billahi sunga wallahi ta'ala. Flat et marfata d'on a comme d'on a marfata flakam. Ou bien si la tani sankebe. Mais furoko kuma ni monsieur boko kuma ou te flan d'on a oye donne de sera nyoma. Moko be signé comme ka chiateo. Moko be signé comme ka kabilateo. Il n'est pas dit que ni doit sera nyoma ko ko chiano sera nyoma. Toi vous profitez de faire. Karate wa sabani keme duru. Okana kewa. Ah? Ki kata I jo dogo jolo nye. Ubuka bo dogo la. Ki jo nye. Tamati segi be mine. Fali babe be mine. Posu be créer. Be sigile nye bala. Posu be créer. Moko be warne moko lo minti sharia. Eri cité di fofu te di. Karbe joka kono moko la jigi. Male atala ni nuko abe be joma. Même la yes amga ayes mfone. Mu jorobana. Mimi ka auna ni yake Burkina be dola abe mun bla kuna e kuma na kuma ni malon te kenya donc ay si koy galoy mimi ka auna ni yake Nigérian dola abe mun fie aba fie ko ay si koy galoy parce que ale ka police ma mingala ale ka gendarme ma mingala ka sorti ma mingala dugora sorti sa kala ni tien billahi suma wallahi tallahi ni kuma gelen fo nama anga nyesi essentiellement bi fɛn tɛmɛna kana a tɛ ka wagati i bɛ ka wagati a y'a ka wagati a y'a bɛɛ ta k'a di discours lajɛ président ko k'u dɛsɛra yɔrɔ jumɛn na an mago bɛ min na bi fosi kana don an n'an ka magistrats ni ɲɔgɔn cɛ procureur ka dayɛlɛ mɔgɔw ka don k'u kungo ɲɛfɔ a kana k'i taatɔ kaso la i bɛ procureur ye ou bien i bɔtɔ kaso la i bɛ procureur ye o procureur ka récision k'u ni jamanadenw ɲɔgɔn cɛ kalo saba o kalo saba procureur ni dugutigiw ka sigi mun de koɲabaw la mun tɔɔrɔbaw kan an kɔni yɔrɔ in na an ka moto bɛ minɛ an na yan an ka nin yɔrɔ in na u bɛ vieti ka na ta an ka nin yɔrɔ in na u bɛ wari minɛ an na nin yɔrɔ in na an bɛ don ka don kaso la donc la grille appartient au procureur ne ni ka jamanadenw bɛ sigi 3 mois dugutigiw alimamiw mɔnpɛriw jeunesse musokulu bɛɛ b'a ka kungo fɛ e est ce que c'est l'appel mɔgɔ ta mɔgɔ dénoncer yan polisi bɛɛ bɛ ka yamaruya de kɔnɔ gendarme bɛɛ bɛ ka yamaruya de kɔnɔ mais o jamanadenw bɛ to ten u bɛ tile 5 kɛ garde à vue la u bɛ tile 10 kɛ garde à vue la ou bien mine kabla ou bien maltraité nous y mangan ci domina ou bien datugu parfini mune bena mogo be dinwa mogo te dimi mais alors qu'il y a des moyens de prévention on peut se faire une kumbe
a eu 3 mois, a une restitution que pour que l'Assemblée des députés va une restitution, que ce soit, bon, je ne connais pas quelle peut-être mettre l'appellation propre, mais à niveau aussi, on a marqué de 30 filles qui ont dénoncé. Les procureurs aussi avaient beaucoup de tiers kalama. Maintenant, il faut que le bureau kono. Ni manga maké était saisi. Il est bon mon kalama. Moi, beaucoup de dire plainte baminga, plainte mbetike malate tike roshi. Plainte betike ma. Ali ni mina je plainte. Il est mis faux plainte. Kazomba fallait faire une plainte faux kasoro daile. Mais ala je bi alors que nimbela antonolendo antorolendo. Mais Dieu me sait qu'à boire ta. K'a fɔ k'i b'i jɔ i bɛ fɛ ka kuma cogo min na i b'a fɔ ko wayi an ka économie man ɲi impôt mɔgɔw y'an tɔɔrɔ ni y'an tɔɔrɔ n'i ye cɛ k'i tɛgɛ fila falen don i jɔ i ka justice dɔ i ka dɔ t'a fɔ magistrat dɔ t'a fɔ fo k'i sa i t'a fɔ bilen parce que Mali fɛn bɛɛ ye infraction de n'i ko bonjour sɔgɔma k'a sɔrɔ wulafɛla ma se a b'i kunna k'i bɛ se ka taa kaso la a tant que bi u ma attitude di jamanadenw ma ministère public n'i taara kaso la. Ni 3 mois kaso la, ou 3 mois et fin d'homme. Il y a des sanctions, lui, 3 mois de prison. Maintenant, il faut être à 3 mois qu'il y a de dépôt là. Au dépend de ya. 3 mois et boira. Après qu'il y ait jodo. Et boira 3 mois kaso, il y a bara tchena. Il boira 3 mois kaso, bargano est là. Il boira 3 mois kaso, il y a activité jora. Et bien, il faut qu'on mesure maintenant à l'ampleur des mandats. En la liberté priorisée. Parce que et bien blagata pour ce ko 6 mois, 4 mois, 2 mois ou à l'instruction. Ne veut pas soro. N'a pas qu'on a tient dirama. Et à quel ministère public est joint gouvernement. Donc gouvernement quand il réparer et que dommage cause la quand on réparer. Donc ni gouvernement troka ni magistrat ni procureur bla manane dépôt là. Il bo gouvernement word do sarayi. Gouvernement avec comment procureur fait ay do mandat là parce que word sara dirana. Donc nous voulons que cette fois-ci, les détentions préventives, fait bien maintenant des dépôts, ni terra, ni jokera là, gouvernement qui est dédommagé. Gouvernement qui est dédommagé. A me fait le gouvernement fait cette fois-ci au yoyi. A ma bamana made. Nantara, si ça veut dire que vous avez jugé, qu'on tient là, qui est nota là, warka daitege, il est temps que la warka sarayi. Nous, c'est qu'on a accordé un sona. Notre ninte, malien be yoromina, ça ne va pas double titou. Soubala kati. Malien couleur, malien srana. Malien srana, quoi. Ça veut dire que ma foi n'est jamfa que ça. Ni manga jamfa que ou, ni manga ye jamfa là. Moi je dois dire, parce que ton politicien aurait fait des srana yoro de là. En entrée de Nyogama, ni a terrorisme ta dougou flamme mundo. Parce que dougou diminue de dos. Terrorisme flamme ta dougou mine. Billahi na la te. C'est au Dougou qu'on a Sénégal, il fallait mettre aussi où tu faut là. Si tu veux que des touristes viennent maintenant pour Canada Dougou Kelly, ma Kemet ça va débattre pour nous. Touristes flammes n'a pas fait. On sait que tout le monde doit diminuer. Sinon, on va chica Dakar pour une génération mongolais. Mais il faut que Oluka Blue qu'on a état B ou le Kama. Qu'on état dans le Kama. Maintenant, pour 40 bigades, ma wa sabani qui me duru. Il faut tous d'or faire notre livre à la joie la cap. Papier d'homme ne l'ennemi manga. Au voit que les d'autres fenêtres n'y fenêtre à tout avec une war fenêtre à tout. Donc, et les États n'a pas même bénéficier. N'a pas de binga État ou bien quoi terrorisme n'a galonté qu'à pourquoi ouais en altéré en une kassa ou de dos en gouverneur de dos en préfet de dos en sorcier de dos. On sorcier bien John Kama et toi. Maintenant sur la bien qu'on sorcier bien et Kama. Est-ce que tu veux est-ce qu'il va toi ta sorcier Kama? Donc, on a interpellé là. Aujourd'hui, on n'est plus avec la France, on n'est plus avec l'administration, on a un des dos. Donc, on a un débat de fond. Fait même un malin pour nous, on a discuté. N'est-ce pas au boulot à tout moment parce que tu me dis, n'allez pas la blaouer à fora à bana. Mais n'est pas donc, donnons la l'abanima. On a un sigi, on a justice, on a réfléchi, on a justice réforme tout le monde. Je joue banque pour le tout, on a fait juge pour le chiti. Numéro vert inte quoi oui numéro vert min bla kagne et bratam et oui numéro vert bla ko ni ko rote menen juge de te gafo et o numéro vert min lo ti fina juge bon mali duna ni yera to fo ki jam fo na ma traité dun et be sran mu traité to fo dun il faut qu'il y a quelque chose quoi on veut que malin hakili kasi ni malin hakili sigira bilal mo ci c'est malin na janatigal mo ci c'est malin na janatigal malin mo be hakili sigi de la bi aujourd'hui meru boski bilo kono préfet bouski bureau kono ou bien l'électrique terrain flat terrain ça va mo terrain tigi mo ça va
maire de y'a bɛɛ signé préfet de y'a bɛɛ signé préfet tɛ ɲininka maire tɛ ɲininka aw mun ye terraintigi ye aw de bɛ ɲininka a y'aw sin ala la dɛ ni aw nana aw de bɛ taa tribunal la aw de bɛ taa ka i ka so jɔlen banni bɛ taa ci min y'a d'i ma dun alors qu'il m'a dit yɛrɛ ma c'est une autorité qui t'a délivré i bɛ taa kuma dɔ la sariya ɲɛkɔrɔ ko dɔ b'u jɔ kuma jugu dannen ko non n ye n ka terrain san maire yɛrɛ de bolo depuis quand le maire vend la parcelle n ye n ka terrain san sous-préfet yɛrɛ de bolo depuis quand un sous-préfet vend les parcelles n ye n ka terrain san préfet yɛrɛ de bolo e kuma jugu filɛ sa a ye sabali sa avec tout ça o bɛ cautionner o bɛ tɛmɛ o bɛ taa trancher ko dɔ ta don dɔ ta tɛ alors que fanga kelen de y'a da aw bɛɛ ma jɔn ta don sisan o faamaw bɛ yaala la fantanw bɛ tiri tɔgɔ la avocat tɛ se ka taa i se tɛ se ka sara notaire tɛ se ka sara e bɛ k'i dahirimɛ ɲini a t'i ko a t'i ɲɛ fa banna denw bɛ ba sen fɛ dɔw nana fɔ k'a ta o ye o ko n y'a to ala ma i y'a tigɛ ala n y'a to ala ma lafiya bɛ na cogo di an ka taa à l'essentiel du débat les vrais problèmes des Maliens anw de bɛ yɛrɛ la anw de ye communiquants anw de bɛ ka transition soutenir an b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan n'u y'a lamɛn dɛ dugutigiw bɛ ka taa kaso la sanubɔyɔrɔ nɔfɛ la réalité est là sinon bɛ ka jigin ka mɔgɔw faga ka marifa ci mɔgɔw la ka jigin mɔgɔw ka foro bannen sinon bɛ ka machine don a la n'i kumana c'est un Malien qui se présente avec un permis de recherche ou bien permis de tenta mais e bɛ permis bɛ Malien de bolo mais sinon de bɛ ka dɛngɛ si mais a y'o yɛrɛ ɲininka sa Malien siranna Malien kan k'i jigi da jɔn kan a ka sariya Malien kan k'i jigi da jɔn kan a ka jamana ɲɛmɔgɔ pourquoi on soutient la transition on sait que an tun bɛ nin tɔɔrɔ min kɔnɔ transition kan ka na ka nin de ta ka bɔ an kan voilà le seul dialogue intermalien après l'accord d'Alger accord d'Alger mana bɔ yen nin accord de kan ka na kɛlɛ tɛ Malien si ni si cɛ Malien degunnen de don en réalité Malien degunnen de don n'an kumara an kɔni tɛ yɔrɔ don o don hali nin semaine in kɔnɔ ne kan ka taa Biji la ka taa ne kan ka taa Kayenne ka taa convention de repos voilà même semaine nata in na moi je dois aller au Kayenne ka taa convention de repos an dun tɛna kuma dabila an tɛna kuma kɔni dabila donc vraiment moi je pense que le seul dialogue aujourd'hui que les Maliens ont besoin ça c'est d'abord un seul point Malien le rapport entre la population et la justice on va discuter vraiment réforme dɔ kana au secteur là ni mɔgɔ fana ni erreur de justice fana kɛr'i la n'i taara kaso la n'i jo b'a la mun de kan ka kɛ pour réparer les préjudices causés ne ka laɲini ye nin de donc vraiment n bɛ bɔ nin kɛyɔrɔ kɔnɔ ni question wɛrɛ b'a bolo. ok Bobo an y'a ye an ka jamana wolomasiri tabatɔ n'o ye Alpha Yaya Sangare a ye livre dɔ bɔ i hakili b'a la i ye livre nin kɔni voilà livre nin kɔnɔna ko a bɛ ka mun de fɔ livre nin kɔnɔna ko n'a sɔrɔ i sigi ka don a la. Alpha Yaya Sangare ka livre filɛ nin ye docteur en sciences politiques. Alpha Yaya est un officier de l'armée malienne. Alpha Yaya est gendarme. Le défi du terrorisme en Afrique. Aka livre intitulé d'humain, les défis du terrorisme en Afrique. Voilà un livre qui peut sauver l'AIS. Comment Bédéba kon? Alpha Yaya a un livre. Ça veut quoi? Il a tout dit. Ni officier façon de l'ADE. Il faut prendre le cas de Ablaye Maïga. Pourquoi aujourd'hui la diplomatie malienne maintenant a atteint un sommet? Parce que ils n'ont pas appliqué les armes sur les mains. Mali officier génie Mounoubé, Ablaye Maïga Ouni, Oumar Malfa Doron Kalane. Il est diplômé en relations internationales. Ablaye Maïga Kelingini, les ministres d'État. Donc, Alpha Yaya a livré. Ça permet l'armée qu'à développement. Parce que comment là? Terrorisme est doux dominé, on va t'attendre marfa ni frontière, mais ma partie fait qu'on va pas demander d'où on va faire nos là. Donc, en tant que docteur en sciences politiques, il dit il sur nous. Mais à défi la niata parle 102, il va beaucoup parler. Alpha Yaya kan livrer, ni mamie ni sur kala ikala quoi. Les enjeux avec Kumaka, ani dougoro tchè, ça va bien qu'on a côté, allez intervention militaire mon grand galon du tout. Ni Alpha Yaya kan livrer kala. Parce que ça va en 2004, et tu m'as dit que tu as ça. 2004, tu as vu de menacer en fin. Que force doit venir menacer Kumba. Nous avons une force qui a menacé Kumba, mais tu vois. Mais les Blancs nous ont laissé dans les armées les terroristes quand on a fait un groupe bilan contre la intervention. Alors que menacer signalé là, au moment où une force en place, il y a tout le souffle à Jonah. Tiens, on a tout le souffle qui est tien.
voilà Alpha y'a ka livre kɔnɔna la n'i y'o page fɛnɛ ta i b'o sɔrɔ Alpha y'a ka livre kɔnɔna la docteur Alpha y'a Sangare n'i y'a ka livre ta k'a lajɛ a bɛna kuma page 148 les carences des structures internationales. Tu sais qu'on a fait d'écrire droit de l'homme dans ta porte, mais oublie tout, il faut que ça follow. Ça veut armée très bien sur le quand l'armée vient sauver, en ce moment l'homme est intervenu. Mais quand les terroristes tuent, il n'y a pas de droit de l'homme. C'est le Alpha Y'a avec la là quoi. C'est un jeune officier qui a tout dit. Ah, il est mis venir de Douai. Ou bien en faire un non, non, non. Il te fait un fouille qui peut nous protéger. Ils vont dire que nous avons un mandat de Doré Kadji, nous avons fait un mouvement. Mais les terroristes, nous avons un mandat de Yelama. Donc vraiment, le livre que le livre dédicacé de Koumbi. Le ministre d'État Koumbi, le colonel Ablaï Maïga, allez Koumbi. Allez faire un général. C'est pour cela que nous sommes nous Alpha Y'a fait un général de Y'a Sangare. Son père est ingénieur en génie civil. Allez faire un job. Si vous avez un job. Policier de Kounou. Ah non, on a un plan pour dire il faut qu'il ça. Allez, ça, si vous avez BCO, c'est l'un des ouvrages, c'est l'un des bâtiments qui est bien bâti. Ça va au bâtiment à la guerre. À quand il marché du toit pour faire ma caille n'a payé. Il y a Sangare. Donc on a besoin des officiers comme ça. Mounié Kalanwara qui Marfakoui qui peut nous conduire, qui peut nous faire des propositions. C'est un officier de l'AIS. À quand l'ouvrage, Beka Nin Kankala. On peut mener Kanaka. Aïe, n'est pas un wa saba ni kɛmɛ fila. Ne bɛ n den ma cogo di? Moi, hali ma taa k'a fɔ k'a ka nin na dɛ, ɲɛ t'a la. A dédicacé filɛ nin ye, il a dédicacé. J'ai acheté. Voilà. Ne b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Dante foli min na.